Foli ani tanu k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kunbagaw ye fɛ. Kunnafoni daminɛ na an ka Mali armée kɔni ye tɛgɛ da maajugu dɔw ka bolimafɛnw kan Kidali marabolo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maajugu ninnu bolila ka taa k'u ka maramafɛnw to ko nin b'a yira k'a fɔ an ka cɛ dɔw u bɛ u seko ani u damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa lakana u bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana o kɔnɔna na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye sanfɛ kalansow ka lafasali jɛkulu y'a yira k'a fɔ k'u ka baarabilaw natu senna min bɛ taa heure 144 bɔɲɔgɔnko la k'a daminɛ bi tɛnɛndon juin kalo tile 7 ka taa bila a 12 la san 2025 ko baarabila ko o tɛ dɔwɛrɛ ka kɛ ni u ka laɲiniw sabatibaliya ye jamana ɲɛmaaw fɛ. Mamadu Gassama ni ale ye député CMT o membre fana don n'ale minɛnen don ka don bɛrɛ la Côte d'Ivoire jamana kan k'o sababuya kɛ a ye dɔgɔyali ta o jamanakuntigi sɛgɛrɛ. A bɛ ye k'a fɔ ko Mamadu Ismaël Konate ni ale yɛrɛ ye ministre de la justice kɔrɔ ye Mali jamana kɔnɔ ale kan ka taa Mamadu Gassama ale ka hakɛw lafasa. Kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛna ni fanfilɛ ninnu de cɛ kabini alamisa tɛmɛnen ani bɛnɲɔgɔnyaw sɔrɔla week-end o kɔnɔna la ni ale yɛrɛ kan ka se yen nɔ bi tɛnɛndon. Mali sariya sunba ni o ye cour constitutionnelle ye ale ye yamaruyaw di sariyakisɛ dɔw tali la ni o de ye ka furancɛro fanga wasabulon CNT maaw olu ka nafasɔrɔ siraw ani u ka hakɛw o sabati ni furancɛro fanga ma ɲɛma u ka laɲini. Ni sariyabulon in y'a sinsin jamana sariyaw senw kan walasa o se ka don ba la cogoya min na. Sifinnakaw ka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ale kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma ka kɛɲɛ ni u bɛ to ka laadadalasigi min kɛ kalo o kalo ni o bolodalen don ka bɛn bi tɛnɛndon ma juin kalo tile 7 san 2025 ale yɛrɛ ka département o kɔnɔna la ko kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka se ka na u ye baara minnu kɛ juin kalo tɛmɛnen ka na ɲɛfɔli kɛ olu kan ani ka se k'u ka baara bolodalenw yira u bɛna min kɛ don n'a nataw la. Minisiri min ka baara bɛnnen don an ka jamana kɔnɔden minnu sigilen don jamana wɛrɛw kɔnɔna la olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Akatayani ye ale kɔni ye laseli dɔ kɛ minisiriw ka laadadalasigi dɔ senfɛ min bɛ tali kɛ u ka lajɛba min bɛna sigi Bamakɔ kɔnɔ kamadenw tɔgɔ la min bolodalen jɔ ka bila juin kalo tile 17 ka taa bila a 19 na san 2025 ko sigi kun o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka tamadenw olu jɔrɔna ko ani hamina ko o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. Bi tɛnɛndon juin kalo tile 7 san 2025 jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko sanba ani kaba migero bolodalen don marabolo kɔnɔna caman kɔnɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ Tɔnbukutu, Douentza, Mopti, Bandiagara, San, Segu, Kucala ani Kayi o fɛnɛ kɔfɛ halisa bi tɛnɛndon o tile o kɔnɔna la a bɛ ye k'a fɔ ko san bɛna Bamakɔ faaba kɔnɔ Sikaso, Bwela, Kulukoro, Nara, Buguni, Noro ani Keta. Tile binni fɛnɛ kɔfɛ a bɛna Gawo marabolo kɔnɔna la Menaka ani Kidali o bayanfan fɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko san o kɔnɔnen don nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na. Ni bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentellimaw na an ni ce aw ka ɲɛmada la yan wa kulomajaw la k'an bɛn diina nataw la.